ali minke ko ambalma do nyin kali mbora France ha ambalma muso do de do France ko akoni idombaga do be ko marasinde do abe jago de ke mi aka bitigi fembe be fera kono mina halala ma be abe dolo fana fere ni emma ko be jurula abe daga kata juru taw bolowa kanyin kale ninde doni ko ni mugo minna kan nafolo nyagambilende do halala babolo haramu babolo eto haramu ni halala imbo nyogona adagara e kata nafolo tale bolo ube adagare kata juru tale bolo ni halala sirai ebi kan nafolo min tabolo be juru min tabolo ebe juru in tabolo ni halala sirade ni mugo min kan nafolo nyagambilendo halala bala haramu bala eba duni halala sirai ni tu ta ka bonyogona eba duni halala sirai donc nin chogola bashi tala ale kata juruta nimbolo bashi tola ha bo ko mbal mo so do ko jamana in kono ya ni ba fe ka salli jita iga ikafu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ka salli jidda min awbedo bidia kono wa mo minni a'udhu billahi minash shaitanir rajim foli obedo bidia kono sunna ye minye ni be salli jita iba fo bismillah hadisa nanu wala hadisa makkene kosobe woda to dori ke ba o mafo ko ni be sallijita ka fo bismillah wajibi do uma wajibiya me sunna de do ika bismillah fo me auzu billahi minash shaitanir rajim taala kanu faraka wa taala ni o faraka o ye bidiya ibe bismillah de fo bo koni be do nyega na ka fauzu billahi minash shaitanir rajim bismillah allahumma inna a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'isi o be chogodi sariya fulede chide nya afo fen fiye chogomi idda ola ete hera do kateme chide nga chide nya min fo ka dayro mi da o yorola wa amantu bi kitabika alladhi anjalta bi rasulika وبالنبيك الذي أرسلته شيرين ينفو دوye كنا بيدا كدو ينفو وبالنبيك الذي أرسلته كو أفكافنو شيرين كو برسولك الذي أرسلته أكوي نيافو يتشغمي أفو تشغدلا وبالنبيك الذي أرسلته أفو تشغدلا شيرين يكمن سانسي كو برسولك الذي أرسلته أكوي وبالنبيك الذي أرسلته شيرين يكمن فو يتشغمي afo o chogodela ni be do nyegen kono do yede bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith e fule kawzi lamna sitana rajim min doye o pala si de fule ne nyaw i kombe do nyegen nami ala ka toye ala nde itanganyini shetane chemana musoma ube fenjugu chemana musoma ikin kisa toroma a'udhu billahi minash shaitanir rajim pala si to yoro fanala يبقى فور بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث سني كادو نيجن دالا إبي جوكا نينفو وكوفي نيني نوما نشي إبو دي نيجن كونو ني كهاجي بنا نيجن كونو ني بورا يبقى فو كفرانكا ko akanyin kali sabana ko ba fo ko yasin qalbul qur'an ko qur'ana du sukunde do ko ba fo ko niya kala ko mumbeke ko be ko mi qur'ana jigi ko ani juma ko alikiyama do be surani donc ye bo mun fulen ni nye min qataw ye doni ke baga do de soro qur'ana sura be ale fana ye fasamanta do de kala
ka soro min ma sabati ciden bolo tuma mi doni ka baw to ya wele ka sigi ko mun na yen ninke parce que qur'ana la fasamanta sabatira sura munu no manca yere sura damado de do ni hadisa sabatira u ka fasamanta ma ani aya damado me ka funi ni qur'ana sura karani bekiye jinya nafa do doni ka baga do de ya dil ake tuma mu ya nyinin ka kala nyin la ko parce que le ya ye fono ewa mogo folo tilela mogo be qur'ana kanu bula ka kala puru ka baraji mi soro la garade mais ale nyaabe bi mogo wala ni ima jiyan nafa de fo uluma femme fewo femme jiyan nafa de ma fo uluye umma kotala umma kotala gara sarala ulu be jiyan nafa telema indefe ni yo fo min no fe rubu chesiro no fe ode yato qur'ana sura be ni jiyan nafa do kala puru unashika qur'ana kala yo kuy kan la nyirin kanyi meye kuma ko minke ko jugude do adini tawqafiya donc nuna nyogona be yo odela nde lakka me ko suratu ya qalbul qur'an ne ha o yere hadisa nyire ma sege se yala ka kenu ba mankene ne min ko ni be fo no fo ko sinya tabe ko mi qur'ana jigi ube ko ewa yawmal qiyamah do ko be munkiye o sahalente wa har hadisa min fana bena ko ikhra wala mautikum suratu yasin ko akasu ayi suratu yasin kaluka hadisa in fana masaha o fana te hadisa sahalenye don ko ko ni hari hadisa in sahara ko la nyini de ni ka bana bagato min be saya shikrala ayi suratu yasin kalaka parce que suratu yasin ni ne ewa sayani sayalla halani saya chogo baka bo donko anilla gara nemo ba ko no fora wo nin boli be teliya kata nin be lagara kanu kallagara sarakanu aboli be teliya ko hari ni hadisa yin sahara alla nyini min be saya shikrala de ko ma ni ciden ko laqinu mautakum bi la ilaha illa allah ya la ni ciden ko laqinu mautakum akoro yede ni mo saranka fo karasa fo la ilaha illa allah hadisa la nyini de hadisa la nyini yede naka mo min be saya shikrala abana bagatodo ajigi tigirala ani saya be nyogona abeto ka la ilaha fo akoro puru anafo ewo ko hari ni suratu yasin fana hadisa yin sara ko ya kalaka suka la nyete ko ni mo ni mbora lanka kalaka te fo ina fama anin ni makara be nyogona wakati mi abe kalaka wakati de hari ni hadisa yin sara janko hadisa yin masaha donc qur'ana sura chaman be nin chogola hari bidoye ngole ko do ko lagari jaakum rasul min anfusikum suratu tauba laba aya fulamin be ko ni kala don mi koite sa ko ni har ni be sa don mi kwala be nyinu ko de hadisi daifu lesri yerete hadisaina o sura wa aya fulamin be suratu tauba laba be fasamanta fola shi masaha fasamanta be fola ashima saha kafuni ya fo koite sa adon ha wala yu'akhkhira Allahu nafsa idza jaa ajaluha alakum ni wonni ni kala jalina na makono nite ibe sade donc nunu na ngona kacha qur'ana kono ube fasamanta do sura udola ka asara fasamanta aya udola a chaman sahalente mo bi janto wala bon ko do ko nyin kale kake jamana kono la dawdo be o ba fu na fa fatura minye aka koroke baye wode be bila fa nola bo kafo kono na kabila kono na la ni koroke baye nye fenwo fenfo ko akake wode beke o koroke baye fana beta ko do wajibi auka ka ko do bila auka ka ko ke ibashira adawta ala ko ye fana ete sheka bola fana ambe bila sirali minke o juman ke wala bila sirali minke ke wala ikera faye o akera korokere baye be kasira alanye ala ka sariani ala ka dina ani ciden ka sariani dina ciden ka dina de be fembe sanfe ala ka saria de be fembe sanfe ala ka dina de be fembe sanfe abe pa sanfe abe ba sanfe abe korokere ba sanfe abe kabila kuntigi sanfe
wodi ya to bun baji ya kitabu dila nin fana ka kitabun to gotin ka hakilila mana ko ka kiri tigeni alaka sariyaye ni nye kabila wuye kabila kan lada kiru ani kabila kuntudu kan lada kiru ulu kabila ulu ya jahiliya de ni fa be kabila dola naw kelela sisa atara ewa fa fe kabila kuntigi fe ale be kiri tige sisa karasa nye ewa saga jigi bila eka ika bo karasa nye nimbila eka ninu nye jahiliya kiru de ala man nafulu min bila mogoka cide man nafulu min bila mogoka mo kana ke koye kabila kuntigi ko be sariya dota kusigi mogokuna ala min ta ala ka kitabu la ke ciden ka sunala jahili kiru de ro utebbe jahili kiru de ro awa mogo min ni kabila kuntigi kara faade o kabila kuntigi o ube afa de kuntigi wa kera minyo na ya wunya marani minye uba ye min bila auka abella jala ka dina de kono na ye min fo ko ayen ninke ube na ya nyamre minye ayen ninke aba laje alaka sariya de kono ni ani alaka sariya te nyugo nguruja ni silamiya sariya te nyugo nguruja ala sosote ala kutate bidiyate haramute ni ashe bila ake ni kabila kuntigi do koroke bado ayawu nyamra ni minye aya laje ala tate chiden tate silamiya sariya dote ala soso do de rede bala bidiya do de bala lada jugo do de bala la ta'ata li makhluqi fi ma shatil ghali ate daga mogo kattugu dan fenko dan masa kutalila chiden ko inna matatu fil ma'ruf ninko ayetugulike kabatulika kanye maula obeke sariya kadri de kono de ni hadisa forum mun kama chide nye jamakulu do de chi kata yoro dola ye mo do ku nyemai awa akun nin ko ka fengo fenke sana ka sagi akake utale usera yoro dora de jamakulu nye fendo ke ukanyema la aye nyema toro usera yoro do mo ujigira ako bekata logo dota akana nai akadu nyaman kono akata logo dota kana nai utara logo unana nai akwaya be faranyonka uya faranyonka kwa tasuma minala uya tasuma minala awa ako chide mafo konni nyawnya marani minya ka kewa uko awa kwa donin tasuma kono chiren kanya marka sebo do yu labede ku beddo demisen fitini do de be kamalendo ga ko aide akwa kana do de akon niya ya an bolila ka bo an faunye an bolila mbawunye an bolilan ka kablanya an bolila nin tasuma de nye kana chide nofe an bolila tasuma de nye koy kana chide nofe kanka kabila toy akana dola de aya toy de annan tarambe chide nyininka na ko an kanka dola ambe dola aba nyuguna min ambe dola na ko manka dola odo unana chide nye ko la kalai akunna tundo nan nin tasuma kono abe taw ko tasuma ye fo lagara tumbe kawma jahannaba inna matatu fil ma'ruf min ne ko akatugo ko ni mandela min ye sariye min ne ma fa akatugo ko ala sosola donc kroke bawo kabila kuntini ku janto ne nade e wanka kabila fana kono anka kafo kono balino to nyali mumbula lada jogu mumbula dictateur ni froche mumbula kanyugon tonyo ha ala yire de badando ngode ya to wakati be mbafuma ko ala soso sisote anka kabira kera ode otu chechiri foi la yere ka ekele ki doya fo mo min ko ala ni eko dina chinya sisa ede ko chinya ka sabati dukono eko chinya ka sabati kabila kono kabila bebe je ke ede kele ninde ala sosoni ala kutala de adolo mina droguta na sisa mina da na sigreti mi umako sito bolo uyerebe mu fo ola koni kabila koni bonyana amugo chayara ko fembe be bwawula sa wode be fo ala sosolay koni kabila koni chayara mugo chayara ko mugo sugu bebe bwawula ko abe ni marate de abe ni munyute de ne ala bato baga min ko tawhidi min ko sunna min ko tinya ayi ete deme baga soro kabila la deme baga te soro la de bebe je ke ekele de kuma jugu dangali nanini kuma sugu bebe ofiye donc ambe min fo ni obe mugo munun ka kafoni kabila kono mimbe ka kasabali ete tabila ka faruka de ito faruka ala sosola ito faruka ala kutala
ni ko min nana e ka ala tallajiya kono e ka ciiden tallajiya kono min ye sariya kono dina ko ala soso kote junubu kote o ke kabila nofe te yo fenye ala soso kono junubu kono ala kotaye a bangew ye ka jeyu ye ka konnenja ku ye nu ya faamu kono cogo ya to alhamdulillah nu ma faamu kana faruka wala de kana faruka wala wala soso wala kutano bidiya ano tonyali kana faruka wala ambe konnenja min ke mi wo minde aha bon ko ambalma ke do ko ni e tama dende tara dugu dola ye ja kwa ko ka sallinu ye e ba dafu be mun kay aro do dawda bu nyen ni jabi nya jabi ni tama den ni e kera almami de sani ka do sallila fo jamai ne tama dende de ne be fula de salli mbe salamu bila abaka salli to dafana wire sani ka do sallila ni fo jamai nu yere jenani ni nye do temewune ka sallinu ye ni ka fula dafara ibe salamu bila jama yere bu to dafanu yere me ita dafare ni tama denye ibe fula de salli cide fatu makka nyafo ayi hakem min ke makka ciden de sebon to ye tama dende ni ciden be do salira ba fo makkan kan an ye tama dende de ni be fula de salli be salamu bila ni be salamu bila yere kawli ka kannani to dafana yere ciden tumbe salli na bennin de fuye ciden be fula salli na yi salamu bila munun te tama dewnye dugu dewndo ulubu kanani salli donc o tama dembe fula de salli ka salamu bila me sani ka do salli la pour mo chamante silama kiru do sisa u kana nyagambi salli la sani ka do fuye ne tama dende ne fula salli ne be salamu bila abaka nani dafana were iben ni fuye sani ka do ko do nyin kali ke ko ale école dende donc ale ka korke abe bitigi fere de ke mais abe produit de fere o ko ima adusku mina ale bo ke chogodi produit sugu kacha na ya sur produit munu wa tulu munu nu be farikoro magayade ube ka kunsigi magayade ute mugo ka wa kunsigi kuloru yerema ute mugo ka farikoro kuleli yerema o tulu sugu basi tula ni fengo fembe mugo ka dali de yerema ka mugo fima ke mugo jema ube kunsigi wa jema ka ke fima o produit sugu ulu fereli haramu ulu fereli haramu o sugu ibi ikoroke konanjia ka fo konanjia kaye produit munu haramu nu be mugo ka farikolo chogo yelema ube banawure se mugo mai ka farikolo la ka tora la sima ube kuishigi jema ubake fima ye kafi nunu islamia sare nunu haramu ya ibe konanjia ke kwa ku ulu bo bitigila fe munu dagale ulu ka fere donc ni ewa iye ayika konanjia me fule na mi ka konanjia me hari ni ebe bitigi kono e yere bare produit mimbe farikolo kulolu yerema ube nimbe kuishigi jema ke fima ye yere kolosi bitigi kono kani fere o fere mogola munu dagalendo e kulu fere munu ni haramu ye kanu fere ni ma se kan ninke abara nyogonya ikakishibe minna wala taawanu ala al-ismi wal udwan mugo akana nyogon deme junubuni ya dala anyina fe ebe se ka bobbi tigila chogo minna be se ka edeme bara wore minna min daga lendo ti deme lo iko soro akibila wala eko ke minye pe haramu ya lewunye ikanu ulu fere wala taawanu ala al-ismi wal udwan ko mogo do ko ni ani ko ale na ka balima kelela bulala nyogon na bidia bara do de babolo bidia do de babolo ale ko nanja ka maso ka bidia mbila afarla nyogon na
na nana efe ko jiya bara do be ko ke nyogon fe bo ke chogodi don ko bashi tola ko ke nyogon fe na sabatra be bidia mineta faraka ka bidia de la iba kunanjia ka fara nyogonya kana faraka ka bidia la minni aka jiya ko ye ko ke nyogon fe bashi tola tanke ka balima do ka sinji do aka ka jiya ko ke nyogon fe bashi tola minni har fawjani bofo tuma mu ba nyinin ka ko sunna mo ni bida mo ka fara nyogon ka ako minye dina baraye sunna mo ni bida mo te se ka fara nyogon ka ola min minye jiya baraw de ako be se ka fara nyogon ka abe dugu ye o be abe ka jamana o jamana ka kodo jiya kodo o be dugu ka jiya kodo abe se ka fara nyogon ka koke na te se ka fara nyogon ka dina ko de la ha bon nunu na nyogono ante saka kuma nunu na kiru de do donc pikko fe mo ta nyinen kali chaman kero la munum be abe nyinen kalu tawlu fana bolo wa alaykum salam bon ko mogo do be ko ale be sunna sabte ko me bombosiu ani ewa finu kabila hakemina bulu sabte eye konanja kaye amame ko ale ya datige ela ebe munkenina donc mogo min be ninke folo aka kiri e chogo ya fula wodo nyofo ni mogo min be sunna lagoshi be bombosiu lagoshi fini munum birara sariya hakele bu lagoshi muso ka hijabu ba lagoshi na ya surabu lagoshi ni dina kuniya ni sunna kuniya de kafiri de do obi kafiriya yere de kila bo silamiya kuno pew zalika bi annahum karrihu ma anjala Allah fa habbata amalahum ala ku yefende de ko ne ala yemin jigi yo de ko ubusukun kono ne ala fana yuka barabe ciya obe suratu muhammadu kono ni mogo ciden ka sunna de ko ni dusukun kono dina inde kama hijabu ya ko dina kama bombosi ya ko dina inde koniya kama tinu katige ya ko dina ka koniya de kama ye kafiri de ibora silamiya kono ube ni tulunke kenu ye dina kama ye kafiri de qul abillahi wa rasulihi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum cidin ko alako cidin ka fonye ne ala aninka ayon aninka cidin au betulun ke kenode akana udura sifo au kafiriya de dro aka mu'mini yakofe ni ye chogo ya fulana ni mogo min ba ke ka sunna ka ladabu do sabte bombosi sabte finu be sabte uba ye muso do hijabu sabte ako dina kadine de muso min be sutura kadine mogo min ba ka bombosi kadine mogo min ba ka fini bila ka bakuru fura ko fe akadine men ni nyenne ka fulande ube sina ko de do ube kalime de do ne kamba ale yere de man ne kante dina imade parce que ni ne mogo wore ye min tale bombosi bala kadine ni ye haramu ke ye junubu bake ولا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ala ko che inyugona che kana tinunke kenai ka yele bonda kala ko ibe yelala iba soro be yele mo minna ibe mokala ibe jola kausiye muso fana inyugona muso kana yelala kana jola ko ibe tinunke kenai aba soro ba ke ka tinunke keni minye akausiye innal ladina ajramu كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين إلى آخر الآية مغو مغنية تلنغي كني مغو إيكو ما كني دينا كويدة نكالي دو يجنبو كني نكبايرا جنبو تيجي دي أتيجي donc ni e konanja kay ay datiga wala pour e fanaki tigala masala hade bellaje masala de bella na akata mashe kafiriya degerema
pour e ka itigala masala de balla laje ni e yere ya do ni fule ka yere tigene la de mais toujours ni ne tora kinyere gerala kinyere do ala mbafo toujours mba bila sira alaban be yelema dina masala habe ni nay kani datigala e kani yere tigala hari na le ya yere tige toujours e ka ke ewa a konanjiya bagay pour ka se ka bila sira ka ikame si hakai bon ni yere ya do fana ni fule ni aya yere tigene la chogo mede pour ni ka sira mina de fonne kin yere de tigala ni ne yere tigala sisa nate foi ke kuma le ya ke chogo mi o ba kono na fili o be ke sababu abe saga kanan makaya fanyini o be ke sababu ka sagi kofe atumbe minna ba dabila yere tigala ni yere ya do yere tige nafa bala yere tigala ni yere ya do yere tige nafa tala nka ewa nka ni yere tigala nka kuma fi nka bila sira silamiya masalaha do de la ibo de laje parce que doni ke bawo ko min ta ma ke bidiya de ni fasika be mo min bolo ata ma ke bidiya min ba kafiriya u ga ta ma ke bidiya min na be welele ke ka dume ka ta ma fasiku to ni bidiya mo fana te kiri kele fasiku ko ni datige ko ewa o be laje ko mi furade ni yere ya do kinda tigala o be ke furaya ma ka fasika dabila ibake ni yere ya do hari ni nyinde nyere tige ka bonina o teke furai na baka fashi ga dabla ikani yere tigala to suro ben ne shi hammin kai ka kai subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik rabbil alamin